Mais Koro, et pardon, père, comme Macron, la France, au début, quand mon black Malien fera, djihadiste, oui. Au début, quand mon sera, quand force rumeur qui a pour djihadiste, c'est non de la quoi. Francisca, mon sera là, on début, quand tiens les quand Malien fera. Nɔgɔ foyi den kelen tɛ Salifu ka kuma la. De fait que Salifu yɛrɛ ye maliyɛn ye, wajibi don ni kɛlɛ nana i faso la, i kan ka bɔ ka kuma min kɛ, i b'o kɛ lala mɔgɔ ka se ka tiɲɛ dɔn ka tiɲɛ ni nkalon dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Ne bɛ Salifu ka kuma soutenir. Sɛ yɛrɛ bi, o yɛrɛ fagali ka gɛlɛn bi ka tɛmɛ Mali sɔrɔdasi fagali kan. Sɔrɔdasi ni olu fagali banna, se bɛna k'anw civils de ma. Président yɛrɛ de kan k'a lajɛ, a kan k'i jɔ a jɔyɔrɔ la. Salifu ma kuma en tant qu'artiste. Salifu kumana en tant que malien bɛɛ bɛ cogo min na bɛɛ b'a dɔn Mali la mɔgɔ min don Faransi de don mais ni mɔgɔ min y'a fɔ a tigi y'an bɛɛ tɔgɔla kuma de fɔ. Salifu ye jamana kɔnɔden komi Yega yɛrɛ ye jamana kɔnɔden tɔgɔ min na Salifu kɛlen k'o kuma fɔ o se ka kɛ diɲɛ wuli ko ye quoi n'i dɛsɛra i k'a bila. Jara maliyɛnw tɔɔrɔla quoi hali ni MINUSMA yɛrɛ taara bi a ka d'an ye hali ni Français bɛɛ taara sisan ni yɛrɛ a ka d'an ye an bɛɛ bɛ lafiya wa kɛlɛ to an yɛrɛ ma bani an bɛ fara sɔrɔdasiw kan an yɛrɛ bɛ taa kɛlɛ kɛ. F'an ka bɔ de ka yira Faransi la u ka bɔ an ka terrain kan u ka taa bɛn kɔnɔ mais u tɛ se ka taa mankanci ni fɛn kɔnɔ o ye kɛlɛ ye. Faransi bɛ fɛn bɛɛ kɛ intérêt de la. N'i ye Faransi nalen an fɛ yan walayi intérêt de don. Ne bolo Faransi kɔni tɛ. Faransi tɛ nin ko in ye bi Faransi tɛ sini. Anw ka ɲɛmɔgɔ de don. N'an ka ɲɛmɔgɔ y'u jɔ o jɔyɔrɔ la hali sini walayi Faransi ko kuma tɛ fɔ. I y'a mɛn ko Faransi dɔw de nana n'o ye. Accord dɔ de signé na Faransi ka sɔrɔ ka na. Faransi ma t'i cɔngɔ mɔgɔ si ka taa a yɛrɛ ma.